Lajebao anakan fili wali mando mawi kairola kafo ani monsieur le maire Mamadou Baba Keita komin katin bala ana le na so amna masala mali bila lamka ana tir jamana ni nonche kibaram be no oni sanction ni wolu talinu kanyeshi ana jamana ma ana kana ayinika aka hatna na felaw fo anyana ambao fu ko wali mando monsieur le maire ami fu ingle en anglais, son opacité, le droit Mamadou Keita, réforme Baba, ni officier d'état civil, mairie principale, communicant du district de Bamako. Alors, monsieur le maire Baba Keita, il gagne tout là, il n'a pas de jamana, en tchèque tout. Il y a des fo walma de Guéléa, il a mis un truc jamana dans le c'est ça. Bon, on peut voir donc à fort Guéléa et un tiré jamana de Montier. Kadam ne France la ni nata communauté internationale Guéléa bien. Guéléa indem ne fangati kofi. Donc Guéléa ndana ambe ala dili Guéléa mbeseka no wachuami. Wale mukara ashitu ngala nyinite. Minala beaucoup meke obeke. Si sans solution de cas nyini on se kabo Guéléa ko chuwa men. Guéléa mbeta ama jamana re ndakana lisraka. Guéléa bula. Guéléa mbeta la fana jamana do ngere ni monche. Bon Guéléa le ba mu biyo ba ni ka solution no la pour se ka la fête. Donc il faut que l'on peut la dire en fait. Et en musical nous les habitants de jamana do. Bon, antisé quand un boulot fushika boulot né à Clinana, on a été à boulot fushika boulot, notamment en français. Et au lieu d'en coloniser, il y a la Guéléa dans le Montier et par le travail, jamana gestion anya y kafo Guéléa ira ce qu'on a kafo na andeme Guéléa muma ka insécurité qu'on a la seka au duga kaboy, mais anya y on a une santé, il ne doit pas faire Guéléa vraiment bon. Donc la ligne sécurité ka seka antisé ka boulot au français. Ka partenaire ora fana ni na duga je ka barake ni boulot ti ko juwe français mo ta ko ke Guéléa en boulot. Nous fara no ma cleaner ala konna diala la diria konna on se ka barake no fait malika la kan la ligne bele ba yo odi. Alors yani anga jamana marabaw sika fere men so la teliala wala sa foni kungo akana da bushikana na punya ani antetamna ni konje. Bon ne se ka mu fo teliate ni ko na ble ko ni mo ni me la deni aklisigide ka la deni aklisigide ka ese ka benkan do ni anu le konje aramade ko de peut-être minalo je na kono fema peut-être toi ou français ko do peut-être ou refli là peut-être nous sera que ou yerbe ni sa kono bi donc nous a yera ka fo akadu ye na nga janga continuer anu be fe mo ta yera ka fo man pulo ko to fana ko partenaire mana chaya na to ka fo ameseka jigi so kede mu fana ye français na jeglu na donc ka fo du tronte encore kandeme donc c'est que des jigi a bo no kon bulo anga na bulo bulo totalement anga ni anga benkado ni na ni no che anga se ga passer no fano ta fana resultat ni fano ta o kana bla baraka ko fana ni dalino ala ka fo ni su fene na ko fene ta na ke turun ka ina fo ani france che ko na bon abebe ke bengane kon na lo sare na me fon fen ke sa anga na ke ka fo anga tati aka jati ne ka daje jamana be se la lafiya tugu tugu am se la fin bi la seka pour que jamana be lafiya bi Guéléa o di parce que am fon fen na wa jamana be no de ko na mala jamana de be donc am be no so jamana ko ni jamana be se la tugu tugu ko de ka na seka pour que baraka ke maintenant nous ka tagabulu changer ka essayer ka baraka na ne tiye kan ka weka mun de mekere dogo ni dogo la ko lu bla ko je chama ka baraka ya anu be baraka ko lu fo ita mais no de makesa aywa avec wajibi na ta ni ni fa fa ni su ala amba yula tagabulu ni de am baraka ni de kan
nous le définir à la fête na yala. Et moi je pense que au tani pour tat na parce que différence de bolo ka ko que tu connais nous kilene ani la dilasrak nyaki anya ni la koloshilu la kosa ina ka foko ati na France be ka atege fugu be mali ni France je are krete jamna wono e amu tom na no se jawo be olu fene be no ka sanction be do ka be do ko ta mali kama ga yeta wala ni bon ne ka yeta wala munye ne be c'est là mo me majanu ka sanction c'est là où bien no de ka jamana do de la kana te an ka prison na kan faut que nyamo ko bien jamana o de kama te wiraye nyame prison ay be jamana de tunale ni ma jamana do ka intérêt o laje ka fu prison dama ko le ka intérêt o laje para be tele andama more tuna dana bata bada sideo na fo go français de ka barala na fo wire kai intérêt de défendre Scania et sideo be ko do la il y a eu des points de musique do la modo tara élection na chine saba yeresi sanction ma tawu kam ma fin du torero do ga ke o ta la bana tukam na be ay donc il fait ni muni nango organisation sideo ko jile do para ke client ya ka mo nye kun kana la de texu ka punya texu ka appliquer comme il faut sinon ni on tala de on se la fo dine ka kamalika donc o fait on malien ou pour di ñoma anga yira ka foni mali dina am be de ba ni sa gele am mu malien yira da mo ni ko ci anga ni awo boy anga tike di ñoma anga essayer mettre mana ni avancer sinon ma shite na jamana ikla en place de France tena ke américain tena ke CDAO tena ke en place donc malien ni ka mo don ka fandi de ta na tike di ñoma ka barake pour que jamana be se ka avancer pour que jamana kana se ka bi sinon na mo ke aywa Afghanistan o yede do mina ne Afghanistan e ka foko taliban ye yemine ado waye adi milite na kosobe do ka interview kono la intervention kono la koko a koni mali ma ko shika meke Afghanistan ko ado waye ne milite na kosobe donc bi bara juma de se ka ke pour que jamana ngana bi mali dimbe de kan sikiki mi ko am se ka muleki ka jamana la fin de saf anga intero angu tui ka jamana la fin de saf munu be fanga lawo munu ta lawo munu ko opposition munu ko majorité o munu ko transition so munu ko ta fe o am se ka muleki pour que jamana nga se ka pour que jamana nga se ka tanga donc o be ambela de ka be kan adani o be kan o wala sa do kana franganya ka fo ama kalataw ke ka be dati foni ma yani itali mala ka fo ka na sika ke mana fanta na na bela ko no kuma de sa kalata sika ke wa ama jamana mo ami jamana be no insécurité be fandu e mana bo segu ko fe ka woni roti kala be tami ko ngo de be fotia donc ne bulu kalata yin sika ke sisa kalata yin be ko fe anga ni folo ka bani ni malio ni mo ci intérieur sécurité o la boni no kera kala ta so ka parce que munu mala bi ko ka kala ta ni kala ta gara ni condition ni mo ko ni la ka fo ka mata na ni re politicien ko ni mo ko la fo ka mata na donc al get ko ni hal na mena ni ko e ke kala ka ta kanya mo mo na kala o kana kasi ka jina la bara la kuma ko problème sinon nan tara ni tubani ami bo problème de la do problème donc ne ko hakli ne muni élection ci sera ken parti ko fo de dem fora ci sera ken ana ko problème de la ka do ko no ina fo kana ta susuni ani no sama sama so na maso jabi manya mbe ko fe yali ati nani janatla hadine ka kala ta do la ka bon comme be kala ni ne ka fo jamana ni jamana kilende ati kila ati seka kila donc no de do wa kila na do blanco ne ko na ambe barake stabilité kana élection la ke jamana fambe ko de ko sinon ala le fo élection la ke roma jama be no doni
n'a tɛ kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ de bɛ yen nɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ Mali de tun ye kelen ye donc bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn ka yɔrɔ jumɛn to ou bien yɔrɔ jumɛn di jɔn ma ka jɔn to donc jamana kelen de don Mali ye un et indivisible an k'o bila an kunna an ka taa ni o hakilina ye ka wagati di transition mɔgɔw ma ka baara kɛ an ka se ka élection ɲuman organiser mɔgɔ min n'a kalan a mana kɛ mɔgɔ nasugu ye o ka to yen ka baara kɛ jamana in ka avancer jamana anw tɛ bilen o an denw n'an mɔdenw olu de bɛ na olu ka sini ɲɛsigi o de jɔyɔrɔ bɛ anw na bi sinon anw ta an ye dɔ kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye san 40 tɛmɛ ka don san 50 kɔnɔ san 60 olu taw banna donc sisan denw ni mɔdenw olu de taw kan ka jateminɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que olu ka sini ɲɛsigi bɛ se ka labɛn donc bi jamana kɔni bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma élection wagati a tɛ se ka kɛ sisan février a tɛ ce n'est pas possible hali ni diɲɛ force bɛɛ nana ka na sigi Mali kɔnɔ élection tɛ se ka kɛ campagne bɛ kɛ cogo di candidat bɛ bɔ i bɛ taa kɛ campagne kɛ min jɔn de bɛ taa voter a bɛ taa ninnu ni fɛnw bila yɔrɔ la u bɛ taa u jɛn'u bɛ taa mɔgɔw faga donc bi fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw ni lakana ka sécurité la wara o ka kɛ élection ka sɔrɔ o ka kɛ mɔgɔ min n'a ka kan bɛɛ bɛnna mun kan jama bɛ mɔgɔ min kɔ n'o basira o ka sigi jamana ka jamana la. Ayiwa sisan transition kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa dɔ bɛ bɔ gɛlɛyaw ani nɔgɔya bɛ se ka na cogo min na ka bɛn. Bon n bɛ se ka mun fɔ o la il faut que ɲɛmɔgɔw ka mɔgɔw lamɛn adamaden bɛ ko o ko la mɔgɔw lamɛn bɛɛ ta tɛ lamɛnni bɛɛ tɛ k'a fɔ mana mun na bɛ baara kɛ n'o tɛ mais n'i ye lamɛnni kɛ a bɛ se k'i éclairer a bɛ u bɔ fili la u bilasira ɲuman kan pour que baara ka se ka kɛ bi jamana mago b'o de la sigikafɔ an ka sigikafɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku ninnu olu ka se ka bɔ yen pour que jamana bɛ se ka avancer donc transition k'u ka cheval de bataille c'est-à-dire ka maliyɛn bɛɛ ka ɲini ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ labɔ da kelen fɛ pour que élection bɛ se ka kɛ de façon sincère claire et honnête. I ka wuli-wulikan da laban yana ka jamukan da wuli-wulikan laban mun ye o ye ka ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen problème social bɛ yen enseignant ka problème bɛ yen boulanger an y'olu ka kaw mɛn fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ an ka jamana bila nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'a fɔ an ka sini ɲɛsigi o de bɛ nin ko in kɔnɔna na bɛɛ k'a lajɛ an bɛ se ka effort jumɛn kɛ pour que jamana bɛ se ka fɛ gouvernement k'a lajɛ train de vie dɔ ka bɔ les dépenses inutiles dɔ ka bɔ a la pour que a k'a don essentiel la essentiel ye mun ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na insécurité mun bonyalen don dɔ ka bɔ a la chaque fois que n'an ye image ye réseau kan an bɛ jɔrɔ an bɛ siran forow bɛ ka jeni mɔgɔw bɛ ka faga bi bɛ ka kɛ mɔgɔw kan jamana dugu bɛ ka ci donc o ye fɛn ye fɛn min bɛ mɔgɔ lajɔ kosɛbɛ donc vraiment maliyɛnw an k'a lajɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana ye an k'a dilan a tɛ dilan an kɔ dɛ an fɛn fɛn filɛ nin ye an bɛɛ de bɛ an ka rôle jouer pour que jamana bɛ se ka avancer vraiment n bɛ n profiter aw ka micro in fɛ ka foli di aw ma aw bɛ nin baara min na nin ye jamana jɔ baara ye ka wuli ka se mɔgɔw ma ka mɔgɔw hakilina ɲini ka jamanadenw kunnafoni o ye fɛn ye mun ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka na basigi la nati jamana kɔnɔna la a bɛ se ka jigisigi la na jamana kɔnɔna la donc an bɛ dugawu kɛ aw ye aw bɛ baara mun na ala ka aw se a baara kɔrɔ jamana ala k'a basigi jamana ala k'a basigi jamanadenw ala k'an kan bɛn ala k'an furu fɔ ɲɔgɔn kɔ minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka baara kɛ ni hakili ye pour que jamana bɛ se ka avancer cogoya min na et puis an y'a ye fana k'a fɔ mɔgɔ minɛnw ni fɛnw bɛ sen na corruption ko ni fɛnw u k'a lajɛ a ka kɛ de façon claire ne bolo claire ye mun ye dɔw kana minɛli kana kɛ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to ni fili bɛ fan o fan on essaie ka bɛɛ lajɛlen nettoyer o de ka fisa
Sononia Taro La Caroto, Chiganarsegan. Donc, on avait un boulot à faire Niamoi, Nana Clito Rola. Donc, Coachama Bissegan, injustice au ala, d'autres n'a pas d'Ingaranga, Némin Dagan, on fait ses mots comme à Segaranema, donc Lutena Yara. Donc, vraiment, they offer a one of Barcata, Kado Kalakani, Mochama Irana, Alakachamala capacity, Kachamala capacity. Amba fo ani mafunte village ko amba fo ka wali mando ayrola ka fo ko ni monsieur le maire Baba Keita Mamadou Baba Keita anadere kumbe masala ina ni alama basi ke ala be more ida na tunna na bina masala wore ke wala na wore ko akambe